doye anti-coup d'état. Force anti-coup d'état. Min o force anti-coup d'état ye wari ko tina ke dore de min ko ne CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ma o ma n'o y'i kanabɔ coup d'état ko la bɔtɔrɔ k'u bɛɛ wuli joona joona ni ka t'i minɛ k'i siri sɛbɛnnikɛla ko bɔtɔrɔ ko kɔni u y'u dafa mugujalan na min jiginji t'u da kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye force wɛrɛ bɛ yen u y'o fana ŋaniya siri a bɛɛ lajɛlen ŋaniya bolodalenw ye bɔtɔrɔ n'o de fana ye force anti-terrorisme ye bamanci kulew u bɛ munumunu na jamana minnu ɲɔgɔn cɛ ni ka wuli ka tulu minɛ k'u fa ka bɔ yen o tuma k'u y'o fana hakilina ta sɛbɛnnikɛla ko bɔtɔrɔ de nin kumaba fila bɔtɔrɔ ni maa min ko k'i bɛ kulusi don sama la n'i sera k'a kɛ i ye koba kɛ n'i ma se k'a kɛ i ye kumaba lankolon fɔ sɛbɛnnikɛla ko e ko min ye CEDEAO ɲɛmaw ye u ka nin kuma belebeleba in a bɛ sɔn ka kɛ kuma lankolon ye koyi wa ne ma da la nin hakilina ninnu tatɔla n'u kun fan tɛ o ayi ko retire tomo bɔtɔrɔ ye bɛɛ ka tiɲɛ ne f'i ye masakɛw ka force en attente de la CEDEAO o bɛ min nka u kun falen don o ko bɛ sen na bɔtɔrɔ de n bɛɛ ye fɛn min bɛ ka ɲini b'a dɔn anw ka jamana ka viser ka viser ka mun de k'a la ka mun k'a la k'a k'u sago ye kɛ an ye minnu gɛn ka bɔ yan olu de dogo bɛ ninnu kɔfɛ an tɛ segin o kuma na an b'o fɔ hali sini bɔtɔrɔ de sɛbɛnnikɛla ye min sɛbɛn an ka tɛmɛ n'o kɔnɔ kuma ye bɔtɔrɔ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko in a jɛngɛnbaa kɛrɛ kan k'a sababu kɛ min ye hakilina yira de don u m'a fɔ k'a bɛ na kɛ sini u m'a fɔ k'a bɛ kɛ sinikɛnɛ k'a hakilina yira k'a bila don n'a nataw la n'a bɛ se ka ɲɛnamaya sɛbɛnnikɛla ko a ko don o don n'u bɛnna kan k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ jamana fɛn fɛn de bɛ tɔn kɔnɔna la bɔtɔrɔ a bɛɛ lajɛlen de ka kɛlɛkɛcɛw bɛna yala ni kelen ko k'ale t'a la e ko tɔn in a sigili bɛ bɔ de sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun ma k'a fɔ ko jamana sabari dulonin bɛ o kɔrɔ min kɔni ye tɔn ye a sigiliko kuma t'a la nin waati la bɔtɔrɔ de fo ka taa fɔ ko waati jan kɛra sɛbɛnnikɛla ko bɔtɔrɔ min ye tɔn ye a jabala bɛna kɛ jamana jumɛn ye nafolo jumɛn ni nafolo jumɛn de kan ka bɔ ka don a la kɛlɛkɛcɛw hakiya bɛna kɛ joli ye bɔtɔrɔ minɛnw bɛna sɔrɔ min a ko n'i ye nin ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ CEDEAO ale ka hakilinaw jidinin ka bɔ nansaraw fɛ yen cogo min na a ko nin tɔn kofɔlen in bɔtɔrɔ n'o ye anti-coup d'état ye i b'a ye k'a fɔ nansaraw de bɛna o fana financer olu dɔngɔ olu sago o bɛɛ lajɛlen de bɛna k'o fana la a ko bolo min bɛ sanfɛ bolo min bɛ sanfɛ o de sago bɛ tɔn sigi wari yɛrɛ t'aw bolo ka tɔn mun de b'u bolo foyi tɛ yen dabaramugu la i ma ye siège kura jɔlen bɛ yen siège kura min bɛna jɔ sisan Chinois ko kulu de bɛna nafolo bɔ sɛbɛnnikɛla ko bɔtɔrɔ de min ye anti-terrorisme ye i b'a ye k'a fɔ o fana nafolo fana ntanya bɛɛ nka u y'a yira k'a fɔ ko donjan kumaw de don n'a bɛ sigi diɲɛ ma don o don maa si tɛ fɛsɛfɛsɛ ka bɔ kɛrɛfɛ o b'a yira k'a fɔ min kɔni ye coup d'état ye olu kuma banna Bakari Kalafiliw kɔni kɛra ka ban ka jamanakuntigi kura sigi o jamanakuntigiw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka tɔn a sariya a taabolo bɔtɔrɔ a magama n'a karama ne ka se ka da k'o don o la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye CEDEAO ɲɛmaw ye u ye nin hakilina min ta ale kɔni bolo ko nin kɔni tɛ ngolofa ko ye ko k'a da ka jamana minnu yɛrɛ bɛ ni bamanciyaw bɛ n'o ye Mali Burkina Faso Niger ye bɔtɔrɔ ye k'u ye mun de ta fɔlɔ ka anw sɛgɛrɛ dɛmɛ sira kɔnɔna la an ka duguw bɛ ka buruja jamanadenw bɛ ka buruja an ka bolofɛnw bɛ ka buruja o tuma CEDEAO ɲɛmaw k'u bɛ yɔrɔ jumɛn la walima hakilinaw bɛ congé la wa bɔtɔrɔ min bɛ ka kɛ ni jamana saba kɔnɔ bɔtɔrɔ duguw bɛ ka ci ka ban jamanaw bɛ ka kɛ tomo ye o tuma k'u bɛ ka mun de ma kɔnɔ sa kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ a tɔ minnu bolo n'u t'o bila ka na dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna la minɛn minnu b'u bolo n'u t'o bila ka na dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna la nafolo minnu b'u bolo n'u t'o ta ka na dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna la k'u bɛ ka mun de ma kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɔtɔrɔ min ye an ka bugu ye a bɛna jeni k'a baw sigilen ɲɛna k'u fɛn wɛrɛ ɲinina don bɔtɔrɔ ko n'o tɛ min ye dɛmɛ kɔni ye n'u kan k'o boloda o tuma ko jamana saba min bɛ kɛlɛ kɔnɔ bi u kan k'an dɛmɛ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli don bɛ min da i ka kɔrɔfɔ kan o de ye nin force contre le coup d'état ko coup d'état kana kɛ tugun wallahi u k'a sigi n'a siginna président ne kɔni sugantila hali kalata sira fɛ a kɛra sira wɛrɛ ye an ka kalata sira fɔ sa i ka suganti élection sabula k'i sigi k'e bɛ n'i sago ni dungɔ kɛ jamanadenw na wallahi ni coup d'état ma k'i la ko bɛɛ ye kalo ye hali bi kana siga
Tajitu ko in kun be cogo min na fɔlɔ an bɔl'o la a ko yɛlɛmana bon Traoré an kana so coup d'état ko ye mo sabi jamana na sigin ko an kana bama coup d'état kan fa ma ga ni sigina jamanadenw ye dana de ga k'i sigi ni sigina fɔra I ka min kɛ o kɛ jamanadenw ye an ka bɛn ko la bon o ka kusa ni waati bɛ coup d'état jamana bɛ coup d'état la kuma bɛɛ o jamana ka taa ɲɛ ka gɛlɛn dɛ an m'an sigi o fɛnɛ kan dɛ sen kelen ka taa ɲɛ sen saba ka segin kɔ I bɔr'i nɔ na wa I tɛgɛ don Touré nin ye a ka fasiri laadala ɲɔgɔn ye kalo anw ka sɔrɔdasiw n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye olu ka kunnafonidi sira n'o ye DIRPA ye e ko a ɲɛmaayaso n'o ye ɲɛmaa yɛrɛ ye colonel Sulemani Danbɛlɛ a bɛ wuli ka jɔ kɛ min ye direction de l'information des relations publiques des armées an k'a ma dalati la ne bakurunba la ko DIRPA olu kɔni o kɛn bɛ ka nin laada sigi ko maa wɛrɛ kana kunnafoni sɔrɔ ni k'a kɛ a sago ye k'a yɛlɛma k'a kɛ a ni dungɔ ye n'i ye ko in lajɛ kalo wele bɛ bila don kibaru tigilamɔgɔw ma ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ baara minnu kɛla kalo kelen kɔnɔna na o baaraw o kɛla ka se hakɛ minnu na da bɛ don o la hali n'a sɔrɔla gɛlɛyaw fana sɔrɔla ko kɔnɔna na a tɛ dogo ko i bawo an bɛɛ lajɛlen ye maliden ye a bɛ ɲɛfɔ don kibaru tigilamɔgɔw ye o i b'a ye fana kunun ko décembre kalo tile 12 san 2022 min ye DIRPA jabaala ye e ko a kun kɛn tɛ ka don kibaru tigilamɔgɔw bisimila wa min ye colonel Sulemani Danbɛlɛ ye a n'a nɔfɛmaw u y'u da don kɔrɔfɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka wolomasiri tabaw ye o ko bi na jɔn ko Ala an ka tiɲɛ fɔ bawo kunnafoni laban langolo minnu n'olu fɔlɔfɔlɔ bɛ diɲɛ laban kunnafoni siraw kan n'o ye réseaux sociaux ye ni k'a jira k'a fɔ min ye anw ka faso Maliba fini donnaw ye n'o y'an ka porteur d'uniforme ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔdasiw minnu bɛ théâtre d'opération sanfɛla la ko kɔni kɛn bɛ ka dantɛmɛ wale ta ni ka ɲɛsin jamanaden dɔw ma jamana kɔnɔna na ko kɔrɔfɔ ye ko kalonjɛmɛ t'a kan ko hali ni ye kuma in yɛrɛ fɔtɔ la ye maliden ka ti maliden ɲɔgɔn ye maa wɛrɛ bolo k'o ta k'o da k'o kantigɛ walima ka mugu caya la 1 2 fo 10 ani kɔ ko kɔrɔfɔ ye ko kalonjɛmɛ t'a kan n'i ye ko in lajɛ min ye farabugu ye o kun kan k'o kibaruya o bɔla ka bɛn kɛnɛ kɔnɔ ko yalima ko farabugu ko in k'a ko caya bɛ don kibaru tigilamɔgɔw ka kɔrɔfɔ la ko yalima k'a ko bɛ cogo di min ye DIRPA ɲɛmaa ye n'o ye colonel Sulemani Danbɛlɛ ye a y'a jira k'a fɔ min ye o jaabi ye o jaabi dulon bɛ fɛn min na o de ye ji de barika ka bon n'i ye farabugu ko ta k'a lajɛ gɛlɛya in daminɛ fura dama kana bugɔ sisan la min ye babili dɔ ye n'o ye bɔ ye o kɔni o de kun kɛn bɛ sabu ye maaw bɛ don ka bɔ kɛ farabugu kɔnɔna na ko nka ko pɔ in mugu pɛrɛnta dolen pɔ in na jatigɛwale kɛbaaw fɛ n'o ye terrorisiw ye a kɔni kɛla sabu ye ni ka farabugu doli ni ka a gɛlɛya ko nka ko min ye pisi fana ye pisi d'atterrissage o kɔni avion belebeleba kule minnu n'olu bɛ doniw ta ka se ka taa nin farabugu kan ninnu ni k'u ɲɛ bɔ sira la k'o fana jigiyɔrɔ k'o tɛ farabugu ko farabugu a jiko de fanga ka bon ko nka k'an bɛ donni nɔ ko bi min ye farabugu ye ko ji kɔni b'a la ka jigin dɔɔni wa camion minnu bɛ yen n'olu kɔni kan ka munumunu salo kɛ ni ka se ka nin baara ninnu cisira ni k'a taama k'o kɔni o baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ ka ban wa n'i ye Sulemani ka ko lajɛ n'o ye colonel Sulemani Danbɛlɛ ye DIRPA ɲɛma a ko min ye anw ka wolomasiri tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an jigi dan b'an ka pankulu minnu kan n'o ye kɛlɛkɛ pankuluw ye u ka wuli ka jɔ min n'i y'a ta k'a lajɛ min n'i y'a lajɛ novembre kalo o kɔni u ye boli hakɛ min kɛ k'o bɛ t'i jɔ boli 50 bɔ ɲɔgɔn la k'o sanga octobre kalo tɛmɛlen na o kɔni octobre kalo tɛmɛlen ta o kɛra 47 ye wa n'i y'an ka avion de reconnaissance fana lajɛ o 28 olu ye boliko 28 kɛ ka sanga octobre kalo fana na o bɛ t'i jɔ 35 la nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye a b'a la ka kɛ wa min ye bamancilakaw ye n'o ye jatigɛwale kɛbaw ye terrorisiw u kɔni u fanga b'a la ka duga diɲɛ don n'a dugujɛ wa n'i y'a lajɛ halisa min ye an ka avion de transport ye o kɔni olu fana ye boli min kɛ kalo tɛmɛlen na ko min ye novembre kalo ye ko o bɛ t'i jɔ 75 la ka sanga octobre kalo fana taama o ye 67 ye wa min ye u ka boli yɛrɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan novembre kalo salen na o bɛ t'i jɔ 153 la min kɔni senfɛ bamancilaka ɲɛ dala fɛn o fɛn kɔni kan fɛn kɔni n'u kɔni kun kɛn bɛ ka yɔrɔ dɔw ta k'o kɛ u dagayɔrɔ ye o filenkolonci la ni k'o da a kolonci ye wa waati nataw la n'i y'a lajɛ min ye bamanci ye e ko u bɛ sɔnna tugun o ni anw ka ma u k'u disi da ɲɔgɔn na wa wamani o t'a la ka kɛ tuguni u b'u dogo mugu pɛrɛntaw an ka maaw bɛ boli sira minnu kan n'u y'u ka munumunu salo kɛ yɔrɔ n'o ye patrouille ye o kɔni o bɛ mugu pɛrɛntaw de don sira
nununga wa o fana doli e ko anga mawu u kende ka fele soro ni belajile na wa ma be se ka fo de ma ba jugu mi na yo gwe fo ka wulu so anove e ko wulu le de gunte terroriste wa ba u fali mi no tugu me terroriste la nu o keme sabu ye nu ko u jatige ko ga fero che ubulo alu be bengali mi nge ka nyeshi anga tugu dala dugu nunuma tugu da dugu nunu ni u laje mi umeta jagwa e fanga da manivu na ko sharia ko jaga akona jago mana fara yonga ni yashi da madoy anga mo fana be janda unye ko o sa o maloboro no nyoboro ani ka baboro ko belajile salo ko di moma ase no dugu ngo dese o be mamununa mi yo colonel Sulaiman ne damle dirpa to ala ako jongo ala belajile ngo ni ga dombi ka fo mi ongo forces armées maliennes u keme ku ujoro la mine ngo mi no tumbe ula mine onzoro la fuka geni misi wasai al nasro la dogo ni mbala ka san ali saka faraka o koni ambelajile jigisigila wa ambelajile nuso jaledu ni ngwe sabai mina ya pana lene pana mami nga fasiriye ni o Abdul Dambele Abdul Dambele ko nuzondia ko kumbe belajile nyaka kunungo cité universitaire de Kabala ko kuru belebele bade ngoro kena buya mina kunta mega di ango chongo joro fanga blo nyamama le docteur Shogel Kokala Maigaye kunungo ni ya laje mam no lumbe akrefe wasa ka sega bare ni ka buluda uludo o dobe talige ango ministre mi no nyeshima ka sanale kalanzo kuma no ministre l'enseignement supérieur de la recherche scientifique kata se shino ga la sigide zo mi no be ango jamana kono la sigide no ye shen zionge ni ya taka laje mi ye korofo ye akone adamnana ni shini ga la sigide mi no be onga jamana kono ale korofota senziong ako ko mi onga jamana ye planetaria mi be fazo malibani shini jamana che ko abe wati jambo mi wati jani ya blokonnana fo sambi woro ani fla bunyongo shini fazo maliba shini wa jamana ni fazo maliba ulu ko ni tege di menywama mi ye stra chama ye belajele ndili dolateria ngonnana wani ya laje mi cité universitaire de Kabala phase 2 ya ta ko flanaye bâtiment bele wolonvla o koni ka joka banka atleta ni ka di onga jamana enyamauma wasa mi onga sana ile kalanzo la ko lonyi belajele ka se ka tuifa jamana ka kalan na famasoro be ka tuifa jamana ka kala wasa mi ye jamana ke mega jigi mi nda ika se go jigi fa wati de do na to konnana ni ko inta ka laje in bâtiment wolonvla se fa war miliyare bisa babu yongo abena uma min wani abedu golo fiefe minga ode hectare kononto anakunganve wani ko in laje ni ye shinu ga lasigide no shen zionge aleko ni ajira ka fo mi ye ni batima nunun joli abina dofara malikalango adawla ni asaraka wati ni do na taula logol lon vana ku chezri jamana jigi dambe uka je dongo dambi bo ambanga hage nyini ko hage nyini ye chene ko gani tora kalamblo kono kiga hage fana nyini ka beke sabuye e ka hage akadima boya ani basiki konnana waka korofo bale mi yonga sana ila kalanzo ministry no professeur Amadou Eketaye ale korofota aya jira ka fo bibi na mi sana ila kalanzo lagolde ma bafla ulu koni nde tara shini wa jamanaga kata wala kalake ka segino jonjoy wa mi unali akela sabuye fazo malibaka soroda buluma sirab mise suku bele jilefe wa ya jira fana ka fo wati ni do na to konnana do na fara o hageka wo fana bole goy me kene era boya mina ko me mami mbulu no ye chama joro fanga blo nyamai no docteur Shogel Kokala Maigaye ay korofo mne aya jira ka fo asewale do sambi woro ani fla ni interior jamana fla ni nyanje ko jongo ala shinwa jamana mau ubefo uka konna jele ala ubefo uka wulika jonu uka klele ala ukoni anga tiriya ndamna frodama kana bugo sisala dogle dakle usema do anga jamana marako foila ni demete no ukoni mbe buka jamana roka nyeshi oma ube wulika joni chesrita ko nika osagere ko ga kafu nu sendo anga jamana marachugo lawa omuke ko nasoro oye mado tabule ko shinwa jamana tabule ta oye so ke docteur Shogel Kokala Maiga alisa aya jira kafo ni femi no ye ni batima wolo vlai omi jole vle ni ya fazi flanai ka di anga jamana nyamoma cité universitaire de Kabala o konnana ka ko ni ka bina ge sabu ni ga kalango ni ga dofara a dawla na yanga ka ko bawu kalango chama jora fanga nyamau o hamina ko bele du la ko metru fara la ko donga bele jele me sega bliga haga mina konnana chuko mina wasa jamana nga ja dondola o koni ye jamana marabo o haminai ni mu ye sabai mina ya sama ga bo ille ne bana konnana Abdul Dambele aka fasiri